Aman kuda Nations Unies kan bi su in na sa bɛɛ kun sigilen don ka laseli min kɔnɔ n'o ye baroba mun bɛ ka kɛ bi ka kɛ ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔn ale ka san 80 hukumu kɔnɔna ye Assemblée générale des Nations Unies tɛ wa New York kaw fɛ yen bi kalo in tile 26 min ye Mali premier ministre ye ale ye kuma ta IEC bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko k'a bɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Assemblée générale maaw ye ɲɛmaa minnu bɛ yen sa ani fanga ɲɛmaa minnu bɛ so in kɔnɔna na k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo secrétaire général Nations Unies ko k'o yɛrɛ fo k'o waleɲuman dɔn k'a ka kuma daminɛ na a bɛ bonyamasegin kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu y'a to sa Mali ale ni IEC jamana olu sera ka tu tigɛ ka sigi sen kan n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye président transition no Mali la min ye confédération IEC o ɲɛmaa ye ale ye capitaine Ibrahim Traoré Burkinakaw ka fanga jamana o ɲɛmaa ye ale bi ani général Abdramane Chani ale fana ye Niger jamanakuntigi ye Fala ye ko wa fana ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa olu tɔgɔ la a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin IEC jamanaden bɛɛ lajɛlen ma minnu kɛlen don ka wulikajɔ ni cɛsiri boloda bi yaasa jamana ninnu bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min u yɛrɛ k'u jɔ farafinna ka kelenya o hukumu kɔnɔna na k'a ka kuma daminɛ fana na a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin cɛncɛnfoka jamanaw bɛɛ lajɛlen ma jamana minnu bɛ yen bi ni olu bɛɛ lajɛlen kunnakan kɛlen don kelen n'o ye Mali Burkina Niger ye nin kɛnɛ in yɛrɛ ka sa n'o ye Nations Unies ka san 80 kɛnɛ in ye Fala ye Assemblée générale a ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye muso ye k'a b'o fo ka sigili la ɲɛmaaya la a bilara maa min nɔ na sa n'o ye Philemon Yang ye na ale ye Camerounka ye k'a b'o fana fo baara kɛcogo ɲuman na u ka jɛrɛ min tɛmɛna n'o o ye 79 ye a ko ko sa ko ka yamaruya di a ma a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Antonio Guterres ma ale min ye Nations Unies a secrétaire général ye Fala ye ko nin yɔrɔ in na sa k'a ye baara minnu kɛ a n'a sera ka cɛsiri minnu kɛ yaasa an bɛɛ jɛkulu in ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ko maa minnu bɛ nin kɛnɛ in kan u ye kalanda min ta sa k'a fɔ ko k'o kɛ barosigi in yɛrɛ kun ye o de ye sa k'a fɔ ko bi san 80 tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ seleke naani tɔn a ka wulikajɔ kɛ ka yiriwali kɛ ka taa adamadenw ka taabolo ani adamadenw ka maanifinya hakɛw k'olu dafa a ko ko barosigi sigilen don dakun min kan nin ye ko nin ye dakun ɲɛnamaba ye Ablaye y'a yira sa ko olu kɔni IEC jamanaw o ka di olu ye ni maa min ko bɛn ni maa min ko bolo di ɲɔgɔn ma ni maa min ko yiriwali ni maa min ko k'i fasa ja ka wuli k'i jɔ adamadenw ka hakɛw dafali hukumu kɔnɔna na k'i ni IEC k'aw taalan ye kelen ye ko nka ko diɲɛ seleke naani min bɛ k'o kuma fɔ dɛ ko ale yɛrɛ n'o cɛ ka jan kosɛbɛ Ablaye ka kuma na a ko n'i y'a ye diɲɛ yɛrɛ karilen don a kun kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu cɛncɛnfoka jamanaw olu kɛlen don ka degunba sɔrɔ nin ko in na ko jɛkulu marafatigi ni bamanciwale ni walekɛbaw ko tiɲɛ tɛ fɔ u ye an'u dɛmɛbaa jɛkulu ko Nations Unies de tun kan ka o baara kɛ ko nka k'olu IEC jamanaw olu ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ olu ye wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin bamanciwale ni walekɛbaw ma ko jɛ k'o kɛlɛ k'a kɛlɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ kan bɛn ni lafiya cɛsigi ni bɛɛya o bɛ se ka sabati cogo min na ko nin waati in na ko nɔn tɛ k'u bɛ fɛ ka dan siri olu ka jamanaw ka ɲɛnɛmaya la ko wa fana ko jamana caman bɛ yen bi olu yɛrɛ bɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye IEC ye fanga min b'a ka wolomasiri tabaw la n'u ka wulikajɔ n'u ka timinandiyaw k'o dogolen tɛ maa la bolodi ɲɔgɔnma bɛ IEC kɔnɔ ani a tɔndenw ni a jamana ɲɛmaw n'a wolomasiri tabaw k'o timinandiya ni o kunbɛcogo ɲuman u kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bamanciwale ni walekɛbaw ma k'o dogolen tɛ maa la bi ko IEC ye misali ye a jɔlen don a kolo la a bɛ se ka wulikajɔ kɛ a ka wolomasiri tabaw bɛ se ka baaraba kɛ wa u bɛ ka baaraba kɛ bi baara min n'a jaabi yelen don bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maramafɛnw ye u bɛ k'olu ɲini ka d'u ka kɛlɛkɛcɛw ma jaabiw bɛ ka sɔrɔ min ye maaw ye olu yɛrɛ nisɔndiyalen don nin ko in na kosɛbɛ a banna ta degun bɛ yen dɛ nka u t'a bali yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ olu k'u bolo kan na k'a sɔrɔ u kɛlen don k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ma k'u ka jugu k'o jɛ ka u kɛ kelen ye ko n'o y'a sɔrɔ olu ye IEC jamana ye olu bɛ k'o wulikajɔ kɛ tuma min maaw bɛ yen olu fana kɛlen don ka maa minnu ye bamanciwale ni walekɛbaw ye k'olu kɔkɔrɔma don k'u su ka kɛ olu ka jamanaw kan ko min ye an ka jamanaw bɛ se ka basigi cogo di k'a sɔrɔ jamana minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko IEC kuntilenna ye min ye o ye tiɲɛni yɛrɛ ye farafinna ka kelenya o taabolo ye o ye jamanaw tɛ se ka lafiya ni basigi ni lafiya tɛ yen k'olu dɔw kɛlen don ka kɔfilajɛgɛya kɛ ni olu ye min ye bamanciwale ni walekɛbaw ye u kɔkɔrɔ donnen don farafinna ale kɔnɔna na farafinna jamanaw fɛ olu fana nunjuru bɛ nansarala jamana minnu bolo u bɛ ka baaraw nɔgɔya olu bolo k'o la sa ko bi min ye diɲɛ kan ka bɔ min kalama
bɛnbɛnbɛn min bɛ yen dibi min bɛ yen o tɛna na foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la olu ka wulikajɔ la AES kɔnɔna na sabula AES wolomasiri tabaw bi u kɛlen don misali ye ni juguya ni bamancɛwale kɛlɛli la ka kɛ ni farafinna anw fanfɛ bolo fɛ n'o ye worodugu yanfan ye k'a fɔ farafinna tilebiyanfan ye a y'a yira safana k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan o kɛlen don k'a to bi kuntilenna olu k'u sigi sen olu ka taa taasira ɲɛnama kelen fɛ wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ senna ka ɲɛsin bamancɛwale kɛbagaw ma k'a ye maa caman tɔɔrɔ nin ye sababu ye ale Abilaye bolo k'i kun suli ka taasibila kɛ olu maaw ye finitigi fara dugudenw kan minnu ye degun sɔrɔ Sahɛli jamanaw kɔnɔna na a ko yɛrɛma hɔrɔnya kɔni fɛɛrɛw sigilen don sen kan AES jamanaw fɛ bi falayi u bɛ k'u baaraw kɛ lakanako ta nasira fɛ min ye wolomasiri tabaw ye olu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma tiɲɛ don gɛlɛyaw bɛ yen min ye majɛw bɛ yen maaw bɛ wuli k'a lajɛ k'u senfere kɛ olu senna nka olu ka ko faamuya cogo an'u ka jamanaw sigi cogo u ka jamanaw taa cogo se minnu bɛ u ye bi an'u kɛlen don k'u ni di nin ko in na cogo min ko ni bɛɛ lajɛlen y'i sigi k'a lajɛ san 10 tɛmɛnenw ani bi an ka jamanaw bɛ cogo min ko bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko baara dɔ kɔni sigira sen kan min bɛ ka nɔbɔ dɔɔni ko jɔnko Ala kan ka se ka fɔ ka kɛ n'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ye ka kɛ n'u ka fasodenya baaraw ye ka kɛ n'u ka wolomasiri tabaw ka baaraw ye a ko nin jamana saba in k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'u y'u ka tabiyaw n'u ka taabolo n'u ka kɛlɛkɛcɛkɛrɛw baaraw baw ye u ka jamanaw yɛrɛ sinsinnen kunu minnu kan ko ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ bamancɛwale ni juguwale kɛbaa la ko nin ye kɛnɛ fana ye ale bolo kɛnɛ min b'a to sa a ka AES ka baaraw k'olu kurakuraya k'o ɲɛfɔ maaw ye ko an bɛ nin bɛɛ la dɛ ko AES bɛ farafinna ka kelenya kɛlɛ fana na koyi AES bɛ k'i cɛsiri yaasa ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu kana tigɛ a la fana AES bɛ ka bamancɛwale ni juguwale kɛbagaw kɛlɛ a ka maraw kɔnɔna na n'a ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko ka tila ka o sinsin wa fana min ye dugudenw ye olu ka taa ni ka segin k'olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na basigi ni lafiya la min ye Mali premier ministre ye Nations Unies kɛnɛ kan a ko k'a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu y'a faamu k'olu dɛmɛ nin baara in na ko nka ko fu tɛ dɛ u b'u ta sɔrɔ an yɛrɛ fana b'an ta sɔrɔ fala ye ko wa ko kɛnɛ in kan fana a bɛ waleya kɔn waleya minnu n'o bɛ jamanaw fɛ jamana minnu bi n'olu kɛnɛ ka bamancɛwale ni juguwale kɛbagaw kɔkɔrɔma don ni maa minnu bɛ yen ni olu kɔni b'a fɛ ka cɛncɛn fo ka jamana saba in k'u dafiri ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka jɛkulu maafaala jugu ninnu k'olu dɛmɛ ka minɛnw d'u ma ka fɛɛrɛw d'u ma ka marifaw d'u ma ka fɛn bɛɛ lajɛlen sigi u ka bolo kan u bɛ se cogo min na k'u ka sew sɔrɔ ka se k'u ka baaraw kɛ k'o tɛna na foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la ko Mali ni a lamini jamanaw a n'a sigiɲɔgɔn jamanaw k'u bɛɛ lajɛlen k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu ko minnu filɛ ka kɛ u bolo fala ye k'u bɛ ka diɲɛ seleke naani sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ a ko sa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko kɛlɛ min filɛ nin ye n'o bɛ ka kɛ Ikɛrɛnikaw fɛ yen k'a nungu munalen don bɔ cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔ koyi ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i tɛ ko faamu min ye Ikɛrɛni kɛlɛ ti ban a ti ban k'a kɔlɔlɔ o ye anw ye ko a bɛ hakilila jigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu b'a dɔn k'a fɔ bi k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw olu tun ye wulikajɔ dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tɛnzawatɛnikaw fɛ yen juye kalo tile 24 ka taa sa tile 26 ma san 2024 Tɛnzawatɛni marabolo kɔnɔna na Kidal ale région kɔnɔ ko o taara wolo min na ko bɛɛ y'o ye ko bamaci jɛkulu olu kɔkɔrɔla donna jamanaw fɛ jamana min n'o ye Ikɛrɛni ye ko Ikɛrɛni ma dan o ma koyi k'a ɲɛmaaw bɔra k'u jɔ kɛnɛ ka panparanpa k'a fɔ k'u ye bamancɛwale ni juguwale kɛbagaw dɛmɛ k'o waleya min filɛ nin ye o tɛ sariya ye o tɛ bɛnkan ye Nations Unies yɛrɛ kan ka o kɔn ko wa ko Mali yɛrɛ bɔra k'a yira la k'a fɔ sa ko o tɛ ko ye ko min bɛ bɛn ko Ikɛrɛni bɛ ka ɲɔgɔlɔn bɔ ale ni sɛbɛ ko olu de ɲami ɲɔgɔn na sabula k'a ye waleya min kɛ k'o ma bɛn a ko san kelen o fana kɔfɛ tuguni min ye ko in ye a nana juguya koyi Ikɛrɛni ale yɛrɛ kɛra sa maramafɛn tɛ maramafɛn ye drone kamikaze tɛ drone kamikaze ye a b'o ta k'o di bamaci jɛkulu ma diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nansarala jamanaw olu de bɛ ka marifa di Ikɛrɛni ma ko Ikɛrɛni ka taa Irisi kɛlɛ ko marifa tɛ ka kɛ ka Irisi kɛlɛ dɛ o bɛ ka na kɛ ka cɛncɛn fo ka jamana ani bamancɛwale ni juguwale kɛbagaw k'olu kɔkɔrɔma don diɲɛ fan 14 fɛ ko yalama ko Nations Unies ɲɛ t'o la wa ko n'u ɲɛ t'o la Faransi min b'u kɔ k'u kɔkɔrɔma don ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko jɔnya waleya minnu bɛ Faransi bolo ko ɲɛnafin min bɛ a la ani bi cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na se min tun bɛ a ye k'o bannen k'a taalen don sa ka t'i dulon Ikɛrɛni na ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka Ikɛrɛni bila ale ka ko damantanw sigi sa ko diɲɛ seleke naani kan k'a dɔn k'a fɔ Ikɛrɛni kɛlɛ kɔlɔlɔ fɔlɔ
a dɛmɛbaa fɔlɔ o ye ka bamanciya wale ni juguya wale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don cɛncɛnfuga jamanaw kan ko bɛɛ lajɛlen kan ka o dɔn k'o faamuya ko nka ko min ye Nations Unies ye Falaye ko o yɛrɛ ye sariya minnu sigi ko Mali b'o sariya ninnu bato ko min ye Mali ye utu kalo tile 15 san 2022 ale y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ Nations Unies na daluya b'a bolo u ka Conseil de sécurité jamanaw wele u k'u sigi daluya b'a bolo ka ɲɛsin Faransi ma Faransi min bɛ ka bamanciya ni juguya wale kɛbaaw kɔkɔrɔma don ko fo bi ko Nations Unies ma kala don ɲina ka bɛn ni Mali ka o ka laɲini ye ko wa k'a b'o kurakuraya ko daluyaw b'an bolo bi u b'an bolo sini ko nka ko waleya bɛ ka kɛ tuma min o Faransi kelen bɛ k'i senfereke juguw la k'a lajɛ k'a bɛ cɛncɛnfuga jamanaw dafiri k'u tɛna na se bi u tɛ se sini sabula olu hakili sigira u ye ko caman faamu kɛlɛw kɛcogo kɛlɛw taabolo min ye u ka wulikajɔ n'u ka bɛnbɛnbɛnw ye ka ɲɛsin Saheli jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na AES ma k'olu fana ye fɛɛrɛw ɲini ko ye Falaye olu ye wulikajɔw kɛ bi u ka jamanadenw kɛlen don k'u faamuya ko diɲɛ seleke 4 ale kɔni bɛ min f'u ye u k'a bila u kunna k'a fɔ u ka baaraw majɛw bɛ a la majɛ caman bɛ a la kabini guerre filanan n'o banna n'o ye diɲɛ guerre ba filanan ye Falaye ko Nations Unies kɛra de a ka jamanadenw ka hakɛw di u ma balawu ka kisi u ma u ka bila u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jo sariyaw ta nasiraw fɛ ko nka ko Nations Unies yɛrɛ kɛlen don k'i ɲɛ tugu maa faw kan maaw ni kɛnɛ karabaliw ka diɲɛ fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko waati sera u ka kunu ka b'u ka suna la ka wuli ka jɔ kɛ cɛsiri min ni maaw sigilen don n'o ye u ko danaya min dar'u kan u ko o minɛn fa ten ko nɔn tɛ ko jamana caman bɛ yen bi olu tɔɔrɔlen jamana caman bɛ yen bi olu bɛ damakasi la su ni tile min ye u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ɲinini fɛɛrɛ tɛ ka don u ye ko Ala ye AES sutura a n'a jamana sabaw n'a jamana ɲɛmaw a n'a dugudenw a n'a ka maa minnu bɛ tunga fɛ fana Falaye k'u bɛɛ lajɛlen jɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara ninnu sigi sen kan fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na min ye AES jamana ye u kana to duuru naare jukɔrɔji la a ko sa ko o de la politiki fɛɛrɛ minnu bɛ yen waleya minnu bɛ olu bolo ka taa lakanako la ka ɲɛsin bamanciya ni juguya wale kɛlɛli ma ka tila ka yiriwali baaraw kɛ k'olu bɛ k'o bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi k'a ko man nɔgɔ u ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sabula bi olu b'u ta sɔrɔ an ka jamanaw la an yɛrɛ fana ka jamanaw fana bɛ nafa sɔrɔ a la ko fu tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ niyɔrɔ sɔrɔ a la k'a sɔrɔ maa ma don maa ka ko la k'o de ka di farafinna jamanaw ye bi a ko nin bɛɛ kɛrɛfɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don n'o ye bɛn ni kelenya sinsinni ye AES jamanaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ ko fɛɛrɛw fana sigilen don yaasa sa min ye politiki baaraw bɛ se ka kɛ cogo min yiriwali baaraw sɔrɔ baaraw sariya baaraw ale ni bɛn ni kelenya o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na k'o de la sa ko olu kɔni ye kariya sira ta min ye yɛrɛma hɔrɔnya sira olu y'o ta min ye AES jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan sa u kan ka taa kuntilenna mun fɛ waleya minnu tun bɛ kɛ kɔrɔlen olu tɛ sɔn o ma tuguni fɛɛrɛw b'u bolo u yɛrɛ ka sira dilannen bɛ u bolo baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ka se ka basigi kɛ a ko hɔrɔnna na ka taa u ka sɔrɔko ta na sira fɛ u ka danbe an'u ka jamanadenw ka hakɛw k'olu ye o baara min kɛ nin ye olu bɛna na u jɔ u jɔyɔrɔ la bi u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la sini fo don min n'u kɔni ka jamanaw ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ ko u bɛna na o ta min ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye a ko AES kuntilenna ye AES wuli ka jɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman ye k'olu tɛna na fili o sira in na koyi wa nin bɛɛ la yiriwali fɛɛrɛw b'u bolo min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu bɛ yen n'o kan ka se ka kɛ ka baarabaw kɛ kuranbaw ka na ni iziniw ye ka se ka yɛlɛmali fana kɛ sɔrɔko ta na sira fɛ k'olu bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fana kɛ wa u bɛ kɛlɛ la fana u cɛsirilen don ko min ye AES jamanaw tɛ daga sunɔgɔ la koyi tiɲɛ don bi maaw bɛ ka a miiri k'u tɛ foyi la ko wa k'olu bɛna n'u tɔgɔla bangi sigi u yɛrɛ ka bangi min bɛna yiriwali ci yɛrɛ yɛrɛ ye u ka jamana saba olu tɔgɔ la k'o bɛna sigi sen kan k'o baaraw bɛ sen na ko wa ko AES a miirinaw n'a kuntilennaw n'a ka yiriwali siraw ko olu kɔni tɛ wuli fiyewu ko sabula bi AES fanga ye min ye Falaye ko o ye dugukolo min b'a bolo o ye 2 ani 800 kilomɛtiri ko o dugukolo de bɛ a bolo maa min bɛ dugukolo in kan o ye maa 75,000,000 ye o de bɛ dugukolo in kan k'o tɛ wa fana k'a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye sifinw ye ko ka fɛn wɛrɛ far'o kan k'an ka jamanaden minnu bɛ tunga la k'olu fana jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ k'o de la ko AES a ka dugukolo b'a bolo dugukolo nafamabaw min ye jiw ye olu bɛ a bolo a ka nafasɔrɔ siraw bɛ a bolo min ye maaw magoɲɛminɛnw bɛ a bolo wa bi diɲɛ kɔnɔ AES yɛrɛ bɛ belebelew fɛ k'a sababuya k'a bonya n'a hakɛ ye a n'a ka sew ye
ako sa ko min ye a ka kuma taabolo sabanan ye ko diɲɛ seleke naani kɛlen no ka babu sigi min ka falai bɛn ni kelenya ani adamadenya hakɛw tɔbɔtɔli ko AES yɛrɛ kuntilenna y'o ye o ye AES taabolo ye ko nka ko AES tɛ min na ɲɛna woloma ka dɔ fisaya ni dɔ ye sariya ko ta na sira fɛ jo sariya baaraw ta na sira fɛ ko kabini diɲɛ bisimilayi jamana saba in ka tariku la u ma deli ka don o da fɛ nka diɲɛ seleke naani ye sira min ta u sɔnna ka tugu a kɔ yaasa u kana to kelenna sigi la ko nka ko bɛɛ n'a ta ko n'i ye diɲɛ seleke naani ta k'a lajɛ ɲɛna woloma b'a la sariya kow la ɲɛna woloma b'a la politiki kow la min ye jamanaw dafiri o fɛɛrɛw bɛ sigi bɛnbɛnbɛnw bɛ kɛ ka jamanaw tɔnkunnaya ka ɲini u ka adamadenya kɔ ko olu ko u t'o de la tuguni u sɛgɛnna u tɛ to kɔnɔ wa u b'a ɲini fana min ye Nations Unies ye a ka kunu ka bɔ a ka sunɔgɔ la joona joona o de la sa min ye jo sariya lafasabaliya Nations Unies yɛrɛ fɛ k'olu ye sɛgɛn min y'o la u ye ɲani min y'o la ko wa k'olu ko k'u bɔra CPI la hanfala ye septembre kalo tile 22 k'u y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ k'u bɔra CPI la ko a fana k'a nɔgɔnin fɛ n'o ye Cour pénale internationale ye ko ka fara o fana kan k'u b'a yira bɛɛ la u ni maaw bɛ se ka sigi ka kuma fɛɛrɛ min bɛ maaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ se ka kɛ ka baara kɛ sariya ko ta na sira fɛ ko nka k'olu yɛrɛ tɛna sigi k'u sen fila da u bolo kan dɛ sariya ko ye ko min ye f'i ka dɔ de sigi sen kan min bɛ nɔrɔbilali kɛ i hakilina ye min ye o ka kow kɔnɔ wa AES jamanaw bɛna na o kiiribulon fana sigi a ko kɛnɛ in kan yan u bɛ fɛnw kɔn fɛn minnu bɛ yen bi ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ kɛlen don k'i ɲɛ tugu olu kan kosɛbɛ n'o ni sariyaw tɛ taa n'o ni kow kɛcogo tɛ taa ni maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ fɔ k'u yɛrɛ kɛ misali ye bi u yɛrɛ bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ko diɲɛ tɛ se ka taa o sira fɛ cogoya si la fɛɛrɛw ka sigi sen kan sa min ye jamanaw ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan u ka sɔn tiɲɛ baarali ma u ka tiɲɛ kɛ u taalan ye a ko waati min na u bɛ k'a fɔ ko san 80 Nations Unies y'o sɔrɔ fala ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi k'a fɔ ko Nations Unies yɛrɛ tɛ se ka koba ɲɛnabɔ tuguni k'a dɛsɛlen don pewu wa min ye a kɛɲɛkow olu de bɛ k'a lamini k'u yɛrɛ bɛna o sigi a ka kumaba minnu fɔta fala ye k'a sera k'u ka o falen koyi o la sa ko kuntilennaba saba bɛ ale la o kuntilennaba saba ninnu Nations Unies k'a ta a y'o dabada ma yiriwali o bɛ se ka kɛ cogo min jo sariyaw bɛ se ka lafasa cogo min na maaninfinw yɛrɛ ka hakɛw bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na ko yaasa k'o sigi sen kan sa ale ka laɲini fɔlɔ ye min ye diɲɛ seleke naani tɔn yɛrɛ k'a lajɛ ten sa a k'a taabolo falen kabi diɲɛ bisimilayi a sigira farafinna jɔyɔrɔ foyi tɛ farafinna bolo nin ko in kɔnɔna na Conseil de sécurité ye farafinna ta ye namunamina ko la k'a sera sa u k'a falen k'a ci k'a kurakuraya ka farafinna ka jɔyɔrɔ d'a ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ɲini cogo min wa AES ale b'o ko in na bi a b'o ko in na sini fɛɛrɛ fana ka sigi sen ka farafin jamanaw u ka jɛsa k'u hakilinaw kɛ kelen ye ka bɛnkan sɔrɔ i n'a fɔ bɛnkan min kun kɛra sirtikaw fɛ yen Libi ni farafinna bɛɛ kun y'a yira sa k'a fɔ ko Conseil de sécurité la jɔyɔrɔ fila ka di a ma ten a k'o sɔrɔ n'o ye siège permanent ye k'o ka fisa ni jɔyɔrɔ lankolon o dili ye a ko k'ale ka fɛɛrɛ filanan ye min ye Nations Unies yɛrɛ k'a lajɛ sa a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sariya minnu bɛ ta waleya minnu bɛ kɛ kuma minnu bɛ fɔ ko minnu bɛ laɲiniw fɛ u k'u jija sa olu ka bɔ u bɔ sira fɛ a ko k'a ka kuma sabanan ye min ye o ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi fɛɛrɛ min b'a to n'u ye laɲini o laɲini kɛ ko Nations Unies de ko ka nin kɛ diɲɛ kɔnɔ k'u ka o bato i n'a fɔ ko Nations Unies sigi waati san 1945 laɲini minnu kɛra a fɛ o laɲiniw bɛɛ lajɛlen na sa a ka laɲini belebeleba minnu bɛ tali kɛ u ka lajɛ fɔlɔfɔlɔ 12 ninnu na u k'olu lajɛ k'olu don ba la ko nɔn tɛ ko jɛkulu bɛna sɔn ka kɛ koba tigintan ye don dɔ la wa AES ale tɛna i sigi k'i sen fila da i bolo kan k'o lajɛ ale bɛna na ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu b'a to u bɛ se ka baaraw kɛ ko sisan sa ko min ye diɲɛ yɛrɛ maracogo hukumu kɔnɔna ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ min ye magɛn minnu bɛ yen bɛɛ ɲɛ b'o la degun minnu bɛ yen yɛlɛma minnu kɛlen filɛ nin ye ale b'a ɲini fɛ k'o kɛ ko hukumu kɔnɔna na sa BRICS ko o kɔni ye fɛɛrɛ ɲuman ye fɛɛrɛ min bɛ diɲɛ siniɲɛsigi fɔ maaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko bɛɛ ka nafa bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'i yɛrɛ ye wa min ye o ye farafinna jamanaw caman bɛna don o la sabula yiriwaliw bɛ se ka kɛ o la maa t'a fɔ maa ye taa yan fɛ a kɛ tan a bɔ tan bɛɛ lajɛlen bɛ bonya ka kɛ n'i ka hakili ye wa ko min ye u k'u sigi n'u ma fɛɛrɛ sigi sen kan o BRICS o bɛna tali kɛ koba la ko min bɛna ɲɛnabɔli kɛ a ko sa ko min ye farafinna ka laɲiniw hukumu kɔnɔna ye ka taa yiriwali ko ta na sira fɛ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana kan ka sigi sen kan farafinnakaw yɛrɛ k'a lajɛ an ka wuli k'an jɔ fala ye an ka sifinw y'an fanga ye an ka turankarakaw y'an fanga ye
an ye fɛn minnu kɛ kɔrɔlen o y'an fanga ye nka kajibina juru min dalen no an kan ka na an ka nafolow suɲɛ ka na an ka jamanaw dafiri k'u k'a lajɛ u kɔ olu fana dabila a ko sa ko min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna ye ko bi k'anw bɛ ka bɛn ni kelenya ɲini ni hukumu kɔnɔna na sa ko Mali jamanadenw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka barosigiw kɛ ka lajɛw kɛ k'a yira sa ko a kɛra ten sa an ka bɛn ko wolola min na k'o ye sariti ye sariti in kɛnɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen nana hali minnu bɛ kɔ kan bɛɛ y'i bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ sa ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min ye sɛbɛn ye k'a bɛ tali kɛ Mali ka tabiya Mali ka taabolo Mali ka danbew Mali ka fɛɛrɛw olu de bɛ sɛbɛn ale kɔnɔna na ko juye kalo tile 22 san 2025 min ye sɛbɛn di to jamanakuntigi ma n'o ye sariti ye Fala ye ko Asimi a ka kuma kɔnɔna na k'a ye kuma min fɔ n'a ye i sɔnni sigi o kan kosɛbɛ ko a bɛna o fɔ mɔgɔw ye ko nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye ko nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don kɛnɛ min b'a to sa malidenw yɛrɛ bɛ se ka sugo u ka bɛnkan baaraw la min ye kɛnɛ min don fana a kan ka bɛn nin don dusukun kɔnɔna na kɛnɛ min don a kan ka adamadenya tɔbɔtɔli don maaninfinw ka sɔn ka u bolo di ɲɔgɔn ma faso ka se ka o jɔ ko Asimi y'o fɔ ko baara min filɛ nin ye o de bɛ senna bi wa min ye Mali jamana ye a kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ o la yaasa cogoya min na a bɛ se ka baara kɛ ko nka ko ale bɛ min fana fɔ ka far'o kan Fala ye diɲɛ seleke naani ani an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na Mali n'a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin waati laban in na ko dɔ kɛra ko bɛɛ y'i da d'a kan k'anw ka pankuru dasira Alizeri fɛ min ye Alizeri wolomasiri tabaw y'o kɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2025 min ye Alizeri fanga jaso fanga premier ministre ka kuma do Fala ye ko o y'o kɛ Mali y'o kɔ fo k'o bɔgɔrɔ k'o fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ka Alizeri wele bɔgɔ jeninnen kan n'o o ye cour international la justice la ko kabini Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'o ye 22 septembre 1960 ye san 1960 san yɛrɛma hɔrɔnya talen septembre kalo tile 22 ko Mali ye seko bɛɛ kɛ yaasa ka se ka Alizeri ni farafinna jamanaw caman k'olu senkɔrɔma dondo ko bi ko n'a fɔra ko Alizeri o ɲɛtana kɛlen no anw ye k'a k'a miiri la jigi waati min na Faransi tun bɛ ka jɔnya juru ta ka ɲɛsin a ma jamana min y'a dɛmɛ k'a k'o lajɛ k'a k'a dɔn k'a fɔ bi jɔyɔrɔ min bɛ a la se min bɛ a ye n'u b'a fɔ ma ko farafinna ŋana don ko farafinna ŋana tɛ ko sabula ko a bɛ ka min kɛ o ye cɛncɛnfuga kɔnɔna na ka bamanciya wale k'olu kɛ ko olu dun ni Mali jamana ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 1700 k'o de ye frontière ye ani o de dancɛ ani ɲɔgɔn cɛ ko n'i y'o lajɛ Fala ye ko kan k'a to ko Alizeri kan ka i miiri ko caman na ka ko dɔw ko sa ten ko nka ko n'i ye Alizeri bilama lajɛ k'o de b'a fɛ ka bɛlɛ kɛ Mali ɲimiɲɔ la k'u ka hakili lajigi fɛn 3 la fɛn 3 minnu bɛ yen ni Alizeri yɛrɛ kan ka o jateminɛ ka kɛ ni an ka jamana fila in ka bolodi ɲɔgɔn na an ka baaraw ye ko min ye anw ka pankuru dasilen k'o bɔ k'o bi Alizeri fɛ Tɛnza Watɛnikaw fɛ yen k'o kɛra yɔrɔ min ko Alizeri yɛrɛ kan ka o kɛ yɔrɔ lajɛ sa ko ni maa min yɛrɛ t'a fɛ ka ko wɛrɛ fɔ k'e bɛ se cogo di ka pankuru gosi i ka dugukolo ka Fala ye ko hali diɲɛ yɛrɛ sigili o ko bɛ min fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ no nin waati in na Alizeri fɛ a ka daluyaw dili sira fɛ ko fɔ a b'a a yɛrɛ sɔsɔ a yɛrɛ ka kumaw kɔnɔna na ko wa ko Union africaine u kan ka wuli ka jɔ kɛ bi min ye Alizeri ye ka kuma fɛ n'o y'a sɔrɔ olu de y'a ta sa k'a fɔ ko a ye champion ye ko wa k'olu ɲɛ t'a la foyi la bamanciya wale ɲuga wale kɛbaw kɔkɔrɔ donni kɔ filanan ye min ye ko min ye Alizeri fanga jaso fanga ye a ye Mali dɔrɔni bɔ k'a bi dɔrɔmi min Mali y'a sa a yɛrɛ halala wari la koyi fasodenw ka wari u wɔsi min ye Mali jamanadenw ka musaka o de donna a la ko nka ko Alizeri a ma se ka fosi fɔ o dɔrɔni gosili la ko anw donna a ka dugukolo kan ko a daluya t'a bolo a fosi t'a bolo fɛɛrɛ foyi tɛ bi n'a bɛ se ka o yira ko nɔn tɛ ko min yɛrɛ fisigi kow ye o bɛ min fɔ sa k'a fɔ ko n'i kɔni maa kɔni ka minɛn gosi a binna yɔrɔ min kilomɛtiri 22 ko a kan ka se i ka dugukolo kan sa o ne kɔni y'a gosi ko kɔni kun kan ka daluya kun kan ka sɔrɔ u bolo ko nka ko Alizeri b'a dɔn ko a bɛ ka baara min kɛ ko ani tiɲɛ bɛnnen tɛ a ko sa ko min ye septembre kalo tile 4 ye Mali ale ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna sa ko a ye requête don n'o ye sariya ko hukumu kɔnɔna na cour international la sa ka ɲɛsin Alizeri ma ko Alizeri yɛrɛ ye boli min k'o ko la ko maa si t'o danyɔrɔ dɔn k'a y'a ka ministre b'a ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna k'o bila kalo tile 19 ka bɔ ka kuma kirikaraw caman fɔ kuma minnu tɛ sigi sen kan ka nkalon caman tigɛ k'o bɛɛ ka kun ye mun ye sa i welela sariya la daluya b'i bolo na n'i ka daluya i ka Mali ta kɔ kari ko Alizeri ma sɔn o ma min ye septembre kalo tile 13
u ye baro sigi yɛrɛ kɛ koyi k'a yira k'a fɔ ko olu tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ o kɔfɛ sa ko min ye kiiriso in ye fala ye k'a ye Mali yɛrɛ lakodɔnniya sa k'a fɔ a ɲɛna ko Alizeri ko k'a tɛna bi a tɛna sini ko wa ko min ye Mali ye ale tɛna n'a ka jamana lakanali a ka jamana tɔbɔtɔli a ka jamanadenw lasigili sen kan ale tɛna se ka o to kɛrɛfɛ o de la ale tun y'a ɲini Alizeri kana n'a ka daliyaw ye ka t'o fɔ sariya ko la u ka fara ɲɔgɔn na ko nka ko Alizeri ye nkalon tigɛ cogo min na fala ye k'a kɛra yaabe ye k'a ye yaabe k'a yɛrɛ kun nin ko in na a ko sa ko nin tɛmɛsenna in senfɛ a bɛ bonyamasegin kɛ Alizeri jamana minisiri jamana cɛsirigɛnabɔ minisiri ye n'o ye fangajaso Alizeri ye k'a ka nkalontigɛw ko a y'a yɛrɛ nɔ minɛ fo ka taa bi a yɛrɛ ka jan kɔnɔna na ko diɲɛmaa y'o faamu ko n'o y'a sɔrɔ Alizeri yɛrɛ tɛ ka bɔ o kalama fala ye premier minisiri ka kuma na fana a ko min ye nin ko in ye ko dabaliba ko caman bɛ a la ko nka k'ale bɛ min f'u ye anw ka maa kalannenba dɔ bɛ yen n'o ye Amadu Ampateba ye k'o ye hakilina dɔ di ka kɛ ni Cɔrino Bokari o ka laseliw ye n'o ye Baɲangara maa mafalenba ye ko tiɲɛ min bɛ yen fala ye n'a ka bon i ka dɔnni ma i tɛ se ka o tiɲɛ ye cogoya si la sabula i ka dɔnni tɛ se ka s'a ma i tɛ se k'a dɔn ko Alizeri ta kɛlen don o de ye k'a b'a ɲini u fɛ sa u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana min ye u ka Mali ɲini ka Mali dɔn u ka malidenw ɲini k'u dɔn yan'u ka kumaw fɔ Mali jamana ma Ablaye ko sa ko ka kɛ ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye fadenya ni ɲɛngoya jugu min talen don ka ɲɛsin Mali ma ko don nataw la ko ni maa min ye kisɛ ci an na k'an yɛrɛ na kisɛ ci la ni maa min ye kuma fɔ a ma an na kuma f'i ma n'i ye min kɛ an na an ta sara i la ko an tɛ siran o la an tɛ tamakiya o la wa an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la ko o baara ko ka o kɛ ko fan wɛrɛw fɛ fana k'a b'a ɲini Alizeri jamana fɛ ko mun bɛ se ko la k'u ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ lajɛ u ka tɛnzawatɛ ni u yɛrɛ ka dugukolo ka ye ko k'a lajɛ ko ni min don ko wa fana k'a b'a f'u ɲɛna fana Nations Unies kɛnɛ kan yan Alizeri fangajaso fanga ye u ka bɔ bamacɔlen n'u ka walekɛbaw kɔkɔrɔ donni na u ka bɔ o ko ninnu na bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn u k'o baaraw kɛ ko wa ko ni maa min y'o mɛn ko o don ni m'a mɛn fana ko tanpi premier minisiri a ko kɛnɛ in kan ko a bɛ AES jamana olu jamanaden dɔ ka miiri n'a fɔ maaw ye bolo kɔrɔtalen sanfɛ k'a fɔ sa ko tile kura bɔra yɛrɛma hɔrɔnya tile hakilina min ni ale yɛrɛ bɛ sɔn o ma ka kɛ ni jamanadenw ka wulikajɔ ye AES jamanaw kɔnɔ bi AES a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɛlɛw kɛcogo la dugukolo bɛ se ka mara cogo min na ani ka se ka baaraw kɛ ko fadenya foyi tɛ yen n'u tɛna se min na jamana in kɔnɔna la n'a kɔkannaw la ko nka ko kɛlɛ min bɛ sen na jugu dɔn tɛ koyi ko nka ko bɛɛ la AES na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ sa k'a juguw ɲini k'u sen bɔ a la bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min wa ko a b'a ɲini fana diɲɛseleke naani fɛ a k'a jija fala ye min ye kɛlɛw ye a ka kɛlɛban baaraw yɛrɛ daminɛ ten sa ko n'o tɛ ko dɔ kɛra maaw y'u muɲu u kɔrɔ diɲɛ yɛrɛ ka kɛ tiɲɛfɔ ye ko o de ka di ale ye k'a bɛ min f'u ɲɛna AES a tɛna na siran maa ɲɛ a tɛna na sira bila maa ye wa a tɛna na segin a kɔ tuguni sabula a bɛ sira min kan o ye sira jɛlen ye ko nka AES kɔni b'a fɔ Nations Unies ye a ka fɛɛrɛw sigi sen kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka tugu tiɲɛ kɔ ko sabula ko tiɲɛ de bɛ laban ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min k'a fɔ ko AES jamanaw k'u tɔɲɔnnen don u degunnen don ko wa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye AES a bɛ kɛlɛ la su ni tile ko min ye farafinna jamanaw k'u caman degunnen don bi ko wa ko olu bɛ sira min kan o sira o tɛna n'o bila ko nka ni maa min bana tiɲɛ ma ka tugu nkalon kɔ k'i b'a y'i ɲɛna ko sabula ko nkalon k'a b'a don ɲɛ a t'a dugusajɛ ɲɛ wa ko don nataw la nkalontigɛlaw k'u bɛna u yɛrɛ ye ko sabula diɲɛ yɛrɛ de bɛna u kiiri ko AES jamana tɛ ka taa geribuya kɛ maa la AES tɛna taa fɔ maa ɲɛna ko ka taa a la kunna gosi yɔrɔ la AES bɛna mun kɛ o ye wulikajɔ ni cɛsiri ye k'a bɛ bɔ kuma na ni min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko AES ani cɛncɛnfoka jamanaw u kɔni ka kuntilennaw ye min ye o ye diɲɛseleke naani yɛrɛ ka sariyaba min bɛ yen n'o y'a ka sariti ye a k'o bonya AES fana b'a fɔ fana u ɲɛna ko min ka ɲi an ka jɛ ka fɛɛrɛw kɛ fɛɛrɛ minnu n'olu bɛ ta ka se ka diɲɛ bɔ ni degun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bɛn ni kelenya k'olu sigi sen kan adamadenya tɔbɔtɔliw bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ yɛrɛw ka bɔ kow dibidibinenw na yaasa bɛn ni yiriwali min bɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ko nka ko ni maa min b'a miiri k'a fɔ k'i bɛ to janda ni kow la k'a tɛ se ka laban ko min ye Nations Unies ye ko diyagoya don ko fo a ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan fala ye yɛlɛma mun fɔra a ka taa o yɛlɛma sira fɛ koyi san 80 k'o tɛ tile 80 ye dɛ Nations Unies ko sababu bɛɛ b'a bolo bi min ye tariku ɲɛma ka se ka yɛlɛmabaw don yɛlɛma min na ni lafiya ye
AES jamanaw kɔni k'olu dayɛlɛlen no u ye u b'a fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'a bɛ kɛ ni tiɲɛ ni tilennenya ye jamana bɛɛ lajɛlen min ta sɔrɔ ala ka ɲɛ olu bɛ don o la nka min ye denmisɛnnin kura minnu bɔlen no bi olu tɛna tamakiya kɛlɛ la u ka yiriwaliko la u tɛna tamakiya kɛlɛ la u ka jamana taaɲɛw la wa u tɛna tamakiya kɛlɛ la u ka adamadenya tɔbɔtɔliko la ko ala ka AES balo ala ka AES kisi ala ka farafinna jamanaw balo ala ka farafinna jamanaw kisi ala ka Mali balo ala ka Niger balo ala ka Burkina Faso balo a n'a wolomasiri tabaw ni maa minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ k'a dɛmɛ minnu bɛ dibi la ko ala kana taaɲɛ foyi don olu kɔrɔ k'a b'a ɲini fana ko min ye diɲɛ ni farafinna jamanaw k'ala k'u taaɲɛ ani wolomasiri tabaw nka maa minnu bɛ dibi la k'a fɔ k'i bɛ juguya ta ka ɲɛsin u ma k'ala kana se foyi nɔgɔya olu ye k'a b'a ɲini fana diɲɛ seleke naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fala ye se bɛ maa minnu ye ka bamajɔlen ni jugawale kɛbaw kɛlɛ k'ala ka se di olu ma k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo kuma faamuya ko ɲuman na nin y'ala kumaw belebelebaw ye an sera ka minnu fɔ bamanankan na mɔgɔw k'a faamu